Joliba jabarani filabɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati na min ye an ka fiɲɛ suru sira ye ani fɛn fɛn bɛ k'an lagɛ bɔlɔlɔ sira fɛ min ye Joliba FM ni Joliba TV news ye an ka foli b'aw ye ko kura ka yira la k'a fɔ nin y'aw kan jɛmukan waati selen jɛmukan min bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbele fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ka wele sera an ka maa ma sabula an bɛ se k'a fɔ ka wulikajɔ ka bon Mali in kɔnɔ kosɛbɛ sabula ka da ni a ka hakilina ka ɲɛsin faso in ma ne y'a fɔ ale bɛ jɛkulu min na bi parti min kɔnɔ o de ye USR ye Union pour la sauvegarde de la République ale ye o président ye nin waati in kɔnɔna na donc n'i y'o fɔ déjà a yɛrɛ b'a dɔn an kan bɛ mɔgɔ min ma o de ye dugutigi den Nutogo ani ale de bɛna jɛ nin waati in na ka masala ni Ala sɔnna nin waati in kɔnɔna na a tulo garisigɛ mana kɛ min ye n'Ala sɔnna o bɛna da aw tulo kan babu bɛna boli min kan sabula bi dogolen tɛ maa si la k'a fɔ jamana a gɛlɛya in bɛɛ kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni lakana bunakun ye an da bɛna don ko ka na nin waati in na politiki yɛrɛ bunakun kan an da bɛna don o bɛɛ la ka walawala aw ye Nutogo i ni su. Musa k'i fo k'i barikada nin waati in kɔnɔna na maa o maa b'an lamɛn ne ye an b'a fɔ ma aw ka réseaux sociaux télé kan ani radio kan mɔgɔ o mɔgɔ b'an lamɛn ka bɛɛ fo ka bɛɛ don kira maintenant bonjour bonsoir à tout le monde. Ok i bɔra ka kuma min fɔ Nutogo an bɛ don ni nin waati nin an bɛ don ni kibaruya min ye nin fɔlɔ o de ye wulikajɔ min bɛ ka kɛ finitigilakaw fɛ nin waati in na walasa ka se ka min ye Mali dugukolo ka se k'o lakana n'i ye jateminɛ kɛ bi an bɛ se k'a fɔ nin waati in fana na waati min an bɛ k'a fɔ ko o bɛ ka san sɔrɔ min ye kɔrɔyanfan fɛ camancɛ yanfan in fana gɛlɛyalen don kosɛbɛ bi dɔɔni ka kɛɲɛ ni lakana bunakun ye bi Bayaŋara ka kalan an bɛ se k'a fɔ surtout Banga Samara ka kalan an y'a ye Jalasagu ta tɛmɛnen nin waati in na an bɛ se k'a fɔ dugu 13 ɲɔgɔn bonyanku de wulila mais nin ko min bɛ ka kɛ nin waati in na an bɛ se ka mun faamu a la Nutogo ka kɛɲɛ an bɛ k'a fɔ waati min kɔrɔnfɛnya nin waati min sɔrɔdasiw bɛ ka yɛlɛ an kun y'a yan sumana mais ni tile filanin na a ka kalan fo ka fɔ a ka kalan. Musa d'abord nka dɔn bɛ tasi bila lase bɛɛ lajɛlen ma i y'a fɔ cogo min nin waati in na an bɛ yɔrɔ min depuis 11h tuma an dusuku kamilen don an ka maa min kan ka taa o bɔra Bankas fan fɛ o bɛ taa la Bamako gɛlɛya kɛra Sogobiya fan fɛ yɔrɔnin na a yɔrɔ dɔnnen don bi gɛlɛya kama maa min tanyana a yɔrɔ na a ka ca kosɛbɛ ani an b'a fɔ min ma mobili min jenina ye nka dɔn ka caya la kosɛbɛ Musa donc o baara kɔnɔna na jateminɛ min kɛra bi ce matin vers 11h an ka car 3 o y'o jɔ terroriste ka tila ka muso min b'a kɔnɔ muso damanin k'olu jigin ka bɔ a kɔnɔ ka taa ni car ye a bɛ hakili jigin ka tasi bila kɛ ka hakili jigin aussi ɲinan y'a san 3 ɲɔgɔn ye Mopti mara la a yɔrɔ kelen na an ka Bankasi maa 50 ɲɔgɔn dɔw bɛ ko maa 70 donc olu tununa hali sini o ma ye an bɛ dugawu kɛ n ka taa donc hali bɛ Ala k'o ye mais kuma kɔnɔna na jateminɛ kɛra ka ban hali bi an ma se ka a bɛ fɔ min ma ko signe de vie an t'a dɔn o bɛ yɔrɔ min ni nin ko in kɛra n ka taa donc a bɛ gɛlɛya kuma fɔ n'an bɔra o la o ye ne yɛrɛ ka dugu ye n ka taa donc n'o ye Kurukanda ye semaine tɛmɛlen an y'a ye k'a fɔ maaw bɔra Sokura fan fɛ ka na Kadɔdugu 3 k'olu fɛn bɛɛ kɛ k'o lawuli ka Kurukanda yɔrɔ dɔw jeni ka mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ n'o sigila n ka dɔn n'o ma bɔ yen n ka dɔn o bɛ maaw ni karaban parce que n'i ye jateminɛ kɛ anw ka dugu n'o ye Kurukanda ye o sigila o Kadɔdugu bɛɛ la bi n ka dugu kɔrɔba don n ka dɔn a sigila n ka dɔn ko dugu caman ɲɛ donc anw de y'a sigi anw de ye dugutigila ye o du kɔnɔna na parce que n'i ye jateminɛ kɛ Bankasi mara la n ka donc a dugutigi caman a bɛɛ n ka fo ka taa Koro fan fɛ a bɛɛ ye Togow de ye parce que depuis an bɔra Manden ka na sigi fo ka na se Adama n'o tanyana tile 2 nan ka donc sigili kɛra an b'a fɔ ma ko Kani donc an ka sigiba kɛra yen de n'o ye an ka donda ye Manden donda n'o ye dɔgɔnɔw ka donda ye o kɔnɔna na maaw wulila ka taa depuis dans les années 40 pour ne pas dire depuis a kɔni a mɛnna kosɛbɛ olu taara sigi an mɔkɛw taara sigi yen
daw ninnu k'o sigi nka donc baara caman kɛra tori mara la bi gɛlɛya kɛlen don nka donc o selen b'o o duguw de la dugu kelen min bɛ yen n'o ye dɔgɔnɔ duguba ye nka n'olu sigilen bɛ yen nka presque o ye nka n'o tɛ a tɔ bɛɛ lawuli an bɛ maaw nka donc ni waati damani na o bɛ fɛn bɛɛ kɛ la anw yɛrɛ y'a ɲini ka kuma autorité maaw fɛ nka donc ka fɛn bɛɛ kɛ pour que gɛlɛya min bɛ yen aussi Jalasogo mara la nka pour que ɲɔtigɛw ka se ka kɛ o ka ɲɔw mɔna nka ni gɛlɛya in bɛ yen donc o bɛ tasuma donna ɲɔw la o bɛ taa n'u ka baganw ye nka donc o gɛlɛya de b'anw kan bi sani an ka so ma nka donc sege dugu 8 ɲɔgɔn wulila donc i y'a fɔ cogo min na an y'a bɛɛ jateminɛ a bɛ dugu 10 ani kɔbɔ dugu la 17 donc o de fɔra an ka donc min wulila nka donc gɛlɛya b'a kɔnɔna na bi a gɛlɛya in kɔnɔna aussi an b'a ɲini gouvernement maaw fɛ il faut pas que toujours n'a fɔra OPAM bɛ ɲɔw di ɲɔw ka taa nord fan fɛ dɔrɔn gɛlɛya min bɛ yen nka donc a ka ca ni san damani ye gɛlɛya bɛ ka anw bara an b'a ye nka gɛlɛya bɛ don nka donc ɲɔ dili ɲɔ min kan ka di nka OPAM fan fɛ ka gɛlɛya in nka donc a fɛnkɛ service dɔ sigilen b'o kama nka k'o baara kɛ nka donc pour que o k'a dɔn k'a fɔ Mali ye bɛɛ de ta ye c'est vrai que aujourd'hui bi baaraw bɛ kɛla nord kɔnɔna na baaraw ka se ka kɛ Kidali fanfɛ yɔrɔ la hakilisigiw bɛ sɔrɔla o la mais terrorisiw ka baara ye min ye k'a jira k'a fɔ nka donc jamana bɛɛ lajɛlen n'i y'a jateminɛ nin tile damani na aussi k'a ye fan fɛ a gɛlɛya kelenw bɛ kɛ la donc o b'a ɲinina de a bɛ fɔ min ma ka tiɲɛniw barika kɛ maa dama-damani parce que o ma ca nka donc maaw bɛ bɔ yɔrɔ min ka na parce que nin tile damani na a fɔ min ma les 3 frontières baaraw bɛ kɛ la avec nos sécurités Nigeria, Burkina Faso, Niger nka donc ani Mali nka donc i y'a ye o bɛ fɛn ninnu coordonné na cogo min terroriste bɛ faga la cogo min a bɛ faga la ten donc o b'a fɛ k'a jira de k'a fɔ nka o bɛ tiɲɛniw barika da mɔgɔ 10 mɔgɔ 15 nka donc o bɛ yɛlɛ moto kan mɔgɔ 2 ka taa nka ka mugu ci dugu la nka ka dugu baganw gɛn o baara tɔw de bɛ kɛ la mais o tilankɛ bɛɛ ne t'a fɔ nka donc terrorisme mais banditisme don parce que o bɛ balo o de la n'o tɛ nka donc raja don o bɛ balo o de la n'o tɛ o tɛ se la ka fɛn wɛrɛ kɛ donc kɔnɔna na il est important que rapidement baara min bɛ kɛ la Bankasi mara la il faut que au niveau ni gouverneur kumana maintes fois hakilina min bɛ yen an y'a fɔ a ye waati min kukandata bɛ kɛ o y'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ Wagadugu ci dɔ la a bɛ fɔ min ma a ye fɛngɛ baara min bɛ kɛ la AES baara min bɛ kɛ la nka donc a tun taara o kɔnɔna na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ maintes fois ka kuma baara min kan ka kɛ an ye hakilinaw di ɲɔgɔn ma pour que hakilisigi ka sɔrɔ a kɔnɔna na mais bi n hakili la Jalasogo mara ninnu na comme garde nationale de bɛ yen o yɔrɔw sécurisé la an b'a ɲini u fɛ u ka taa jusque dans le confin fɔ Kurukanda kɔfɛla ninnu na pour que baara in ka se ka kɛ donc an y'a ɲini aussi en son temps ka ministre de la défense sɔrɔ pour que an ka se ka baara in kɛ mais gɛlɛya donna n bɛ fɛ ka min fɔ u k'a faamuya min bɛ commandement na tuma dɔw la n'an mako b'o la jamana ko la il faut que an ka se k'o sɔrɔ parce que min don o tɛ anw ka yɔrɔ dɔn ka tɛmɛ anw kan olu bɛ na olu ye dunanw de ye parce que ni anw ko anw mako b'o la il est important que olu min bɛɛ bɛ ɲɛmaya la an ka se k'o ye k'a ɲɛfɔ yen ka taa disposition bɛ ta e tɛ se ka ne ka dugu dɔn ka tɛmɛ ne kan c'est pas parce que i bɛ armée na c'est pas parce que i bɛ nin na i tɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ ne kan mais ni ne k'i ye sira min bɛ yen ka se ka bɔ n'i ye jateminɛ kɛ bi nka donc bi o yɔrɔ dɔ bɛ yen sege fan fɛ n'o ye mɔgɔw minɛ u bɛ taa mɔgɔw faga yen yɔrɔnin de la et o yɔrɔnin fan fɛ yɔrɔnin na dugu caman bɛ yen an b'a fɔ min ma la forêt de Wagadugu dugu caman bɛ yen yɔrɔw sigilen bɛ yen bɛɛ b'a dɔn ko terroriste de bɛ yen et que an t'a dɔn bi Bankasi mara la an t'a dɔn Sege mara la an t'a dɔn Jalasogo mara la an t'a dɔn bi nka tɛ pourquoi armée tɛ nka tɛ donc a bɛ ratissage kɛ o yɔrɔninw na pour ka se ka yɛlɛ nka tɛ donc o situation kɔnɔna na mais tout le monde sait que terroriste ka so de y'o ye terroriste ka daga de ye n'o bɔra Burkina fan fɛ o bɛna tɛmɛ yen de ka tɛmɛ ka sɔrɔ ka don nka tɛ dɔw bɛ taa kɔfɛla la Bayi fan fɛ nka tɛ ka tɛmɛ ka taa Douanza fan fɛ ka yɛlɛ ka taa nka donc au nord et en même temps o bɛ bɔ ni o wow de ye aussi ka na nka tɛ fɔ Tomini fan fɛ nka tɛ donc pour ka se ka na Kucala fan fɛ nka tɛ ka traverser kɛ mais n'an ko ma k'an b'o dɛmɛ o ka baara kɛ il est important k'o k'an lamɛn mais an bɛ jateminɛ kɛ ka souvent i bɛ kuma f'u ye ka insister ni tiɲɛni kɛra de o bɛ sɔrɔ ka na nka tɛ c'est trop tard nous les appelons encore à l'écoute parce que anw ye baara kɛ yen sanni olu ka se yen donc n'o kɛra nka tɛ baara bɛ se ka ɲɛ an bolo mais n'o y'o ban ka mɔgɔw lamɛn parce que i mako b'o la tuma dɔ la i bɛ message ci o ma i mako b'o la téléphone na i b'o fɛngɛ
mais dɔw b'o cɛla olu bɛ mɔgɔw lamɛn mais dɔw bɛ yen ka taa i bɛ bolo nɔfɛ ka taa i n'a fɔ n ka taa dɔn k'i b'i yɛrɛ de ka baara la parce que fanga b'o bolo bi ka taa dɔn n'o ko tɛ mɔgɔw lamɛn ka dɔn moi je pense que c'est la désolation. Ok, mais c'est la désolation. I bɛ ka kuma min fɔ n'i y'a jateminɛ est-ce que bi parce que i bɔra ka kuma dɔ fɔ bɛɛ b'a dɔn aw ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ surtout ni camancɛ fanga in du kɔnɔ mais est-ce que ni nin ko in kɛra bi bi in na c'est à dire fagaliw bɛ ka kɛ dugu de bɛ ka ci a bɛ ka fɔ renfort ka kɛ mais est-ce que ni nin kɛra bi bi in na a tɛ min jamanaden minnu bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ a zone kɔnɔ est-ce que o t'u jigila misɛnya bi kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni faso ɲɛ puisque an y'a jira k'a fɔ an ka finitigilakaw bɛ ka san sɔrɔ mais hali bi dugu de bɛ ka wuli ka taa hali bi. Ce que je veux dire parce que i b'a dɔn jamana problème jamana hakilinaw ani problème ye min ye maa o maa hali n'aw bɛ baara kɛ la n'o baara ka tɛ donc de long en laine de long c'est-à-dire ka jamana a ka mɛn ka tɛ résultat kan ka se ka sɔrɔ mais ni baara in kɔnɔna na ni mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ la ka taa mɔgɔ ni bɛ se ka ban o la. Kosɛbɛ. Il est important que mɔgɔw k'o faamuya parce que n'i y'i ka sɛnɛ kɛ gouvernement tɛ engrais d'i ma n'i y'i ka sɛnɛ kɛ ka tɛ donc gouvernement t'i dɛmɛ o la mais le moment où n'i mako bɛ gouvernement na ka tɛ donc u ka se ka ni i attaqué la u ka se ka n'i bɔ juguw bolo n'u ma se ka sɔrɔ ka taa a bɛ mɔgɔw décourager c'est pour cela an b'a fɔ ye u k'an lamɛn parce que min don anw de ka maaw don anw de ye kabilatigiw ye anw de ye dugutigiw ye donc n'an ko min u k'an lamɛn n'o m'an lamɛn ka tɛ gɛlɛya bɛ k'a kɔnɔna na. Donc aujourd'hui, mais autant on découragé parce qu'an tɛ kɛlɛ k'olu kama parce que olu bɛ Bamako mara la ou dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛ ka taa olu ka dugu tɛ jɛni na o mais aujourd'hui anw min ka dugu bɛ jɛni na nous on se lève ka taa bi o de la i y'a ye ka taa hali jinɛdɔgɔ mɔgɔw wulila ka se premier ministre ma ka taa kuma fɛ ka taa donc pour que ka hakilina dɔw ta mais nous an tɛ sunɔgɔ parce que ka taa an somɔgɔw de bɛ yen an ka maramaaw de bɛ yen an ka a tɔgɔ fɔ cogo jumɛn ka taa an ka dugu mɔgɔw de bɛ yen an kabilaw de bɛ yen ça veut dire ni kelen y'o sɔrɔ ka taa donc an tɛ sunɔgɔ mais olu bɛ se ka sunɔgɔ mais u b'a fɔ ka taa parce que o bɛ commandement na k'o tɛ sunɔgɔ mais c'est pas juste mais min don an ko ni problème bɛ yen il faut qu'ils ouvrent la porte on va pas aller les quémander an tɛ taa wari ɲiniw fɛ an tɛ taa fɛn wɛrɛ ɲiniw fɛ u k'an lamɛn pour que an k'a lajɛ ka taa solution bɛ se ka sɔrɔ cogo min parce que nous sommes les représentants de là-bas on de kabilatigiw anw de dugutigiw ye u k'an lamɛn. Ok mais est-ce que n'o fana fɔra bi mɔgɔw fana tɛ jigin aw la parce que est-ce que ni sokaw fana m'a faamu est-ce que o tɛ jigin aw la dɔɔni puisque i bɔra k'a fɔ aw ye kabilatigi e yɛrɛ min bi bi na min surtout ka wuli ka jɔ ka bon kosɛbɛ n'a fɔra ko e yɛrɛ ka dugu bi ko o cira k'o wuli yɛrɛ sisan ka na bankas duguba ninnu na est-ce que bi minnu fana bɛ yen est-ce que o tɛ jigin aw la dɔɔni k'a fɔ ko parce que n'i ye jateminɛ kɛ o taara ne ka dugu wulilen ka taa o taara Tori après nga donc Tori nga to nana nga du de kɔnɔ parce que comme cɛkɔrɔba yɛrɛ tɛ yen sisan dugutigi yɛrɛ tɛ yen o nana sigi du de kɔnɔ parce que presque an ye fan kelen de soit du de kɔnɔ mais le problème que nos jeunes aujourd'hui c'est que an ɲɛ tɛ État ka contribution na en termes de riz et tout mais ni nord do nga to i b'a ye nga to bɛ malo ci o ma nga ta ka taa d'u ma donc on a dit en cas ni crise bɛ yen o kan assister c'est le devoir de l'État surtout o bilalen b'a o kama mun de la. Et en même temps, il faut que donc bon mumbi donna les semaines in kɔnɔna na maaw bɔra k'a fɔ ko bɛ taa touriste la kana 207 cɛ tigɛra 207 cɛ tigɛra mɔgɔ 4 ɲɔgɔn sara ka donc mɔgɔ caman banana o sara n'o ye ka donc séparé donc on a des problèmes très sérieux mais an ko k'an lamɛn de an ma fɛn wɛrɛ fɔ an ko k'an lamɛn de mais ils doivent avoir donc l'oreille attentive ça il faut que ça soit très clair an t'a n'o musalakan fɔ parce que le problème c'est qu'il y a une complexité en nous maintenant donc mais ne bɛ bɔ ka taa bourse de travail k'a fɔ k'an bɛ IBK gɛn ka taa eux tous ils n'étaient pas là on n'a pas eu de complexe an y'o kɛlɛ de kɛ et maintenant changement min n'an b'a souhaiter le vrai changement là an de b'a se k'a fɔ ye ils sont venus nous accompagner c'est notre pouvoir mais n'an tɛ se k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a tɛ bɛn donc il est important qu'aujourd'hui nord la nga tɛ min bɛ kɛ on apprécie à sa juste valeur parce que guerre daminɛna Kidal nga tɛ guerre bɛ ban Kidal. Mais ce qui se passe aujourd'hui, nous apprécions à sa juste valeur parce que terroristes tout les réunions. Mais au Canada, il centre. Ok. N'abord centre la bi nous to gela do parce que ni ira ka fo ni jatemena ke résolution min ye dans ce ministre ka tagala calendrier do kumbora chronogramme do kumbora kan ka di anya ye centre ta ogosagu ni ta nu ta kera to me ma ke problème doanza mais kapini berta bana bi kidalta anya ye ministre nganga ta kan resolution mais olu ko nyoga minan che ka ta ka kan tout temps ayira ka fo armée Mali fana kumbe ka avancer ka ta bi a situation yɛrɛ bɛ cogo di caman an y'a ye a bɛ ka fɔ Mali donna Mali ma don dɔw bɛ ka yira ka fɔ encercle u bɛ ka yɔrɔ de encercler dɔw y'a ye ka fɔ sema ɲɛmaaw yɛrɛ bɛ Faransi exactement mun de bɛ yen bi. Musa min bɛ yen bi d'abord
Beka famille armée ma donc Kidal folo parce que on est dans un barreau de la haklinande mais même manganga me surprend depuis le combat de Ber agnet les nani kala ka drapeau tout c'est que ces moments sont la rétrocession des camps avec les bandits armés et les terroristes de faire la camp pour essayer de défendre Ber mais Ber combat maja parce que fakali chama kera et donc you Ber me perdu il y a un combat généralisé. On a vraiment attaqué. Au combat, le résultat aussi a été à Madja ou la Halitoni, à Sayaka la Massaka Conti. En Boro, là, il a essayé de attaquer. Quand on a un prisonnier au boulot, qui a forcé à recruté par l'armée nationale, au lieu d'enfants qui ont attaqué, mais l'armée sera maîtrisée sur place. En Boro, là, il y a un combat. Ça a été très les combats ça a été très dur un combat au Kera Tessalite nous donc combat Tessalite il fallait prendre sans Tessalite quelqu'un de yoro au Kera mais à fin chama ira on dans ce combat là anya jatimne ka fo janfantiu avec surtout Mauritanie fanfé Algérie a irana ka fo halu ka mo tum banana c'est ko betakata fraka hôtel d'Odé hôtel d'Ola hôpital mobile mais situé dans Mali frontière greffée. Donc, on a quel entretien de là. Maintenant, les couilles n'en a qu'à où il y a atteigné au fond là, c'est ma déclaration que faut que mon bois en prise quand il y aura cabo qu'on a. Donc, il y a barreau qui est donc on est nani bateau attaqué avec justesse chômée avec tout changement dont on a fait professionnel ou des baraques. Donc, au bateau là, donc ça veut dire il y a ni qu'à tomokto bla embargo là, qu'à ni qu'à gao bla pied embargo là. Et parce que bateau même bien na ane sram bien na de ber minena ou là, de ber donc au moblo bito kabo dugu to la kana donc par exemple kabo Algérie fante kana kabo donc Niger fante kana moblo bina au alentour nous na au bien douane de minena ou là 300 000 500 000 1 million 2 millions quand on a mis sur c'est plus de 30 à 40 milliards 40 millions de francs CFA donc on voit bien que quand on a fait chamant là donc berneli ngata majawi. Donc ils ont voulu généraliser le combat, il fallait qu'un cadeau en fils. La stratégie dès au départ, l'armée devrait travailler pour que quoi stratégique nous colominer. Nous y en efficier, nous y agueloquer, nous y comme Tessaliti. Nous sur la caban, au rayonnement nous qu'on a barabeke, armée sera d'atout donc communication à tout bas qu'elle a grippé information dit à contre-goutte, mais qui dans le cas bien notre au lieu de information dans homme barabeke la tchoni. Il y a donc maintenant, on a d'abord en tout bénamina, le programme était très clair. Mois d'octobre, on a dit Yoronani Tungakadi, Kadam Nedouanzala, Ansongo, Agelok, et Tessalite Tungakadi. Ça, c'est le mois d'octobre. Mois de novembre, là, le 15, les gars de Kangabo, Kidal. Maintenant, d'abord, on a une position avancée, on a donc en bien, on a condamné vers donc le 28. Le 29, il fallait que en gagne procédure l'armée avec la troisième dimension nous est armée de l'air on est au sera comme tane mo ko beta on a aussi notre aéroport la piste d'atterrissage là on a essayé d'attaquer pour que notre avion connaisse et la logique rapidement nos techniciens ont travaillé pour que phénomène bien tienne kero bien ou effacer comme de façon très tchèque n'a donc à la menga ta drone que quand ko effacer ou neutraliser les ça ka avion jigi mo mi kanga jigi ou jigi la matériel mi kanga jigi pour ka 50 donc Tessalite Tessalite base stratégique donc maintenant Tessalite tara au bout la quand ka on s'attendait que ka faut Kidal ils allaient anticiper mais au Kondana même de Kidal n'a me formé ma armée recomposée au Kami Kondana donc yo encerclé ou encercler les gars donc ça veut dire au niveau du ministère des Affaires étrangères il y a à peu près 5 à 12 ministres qui discutent au lever comment qu'elle a avec les gens de l'administration à foyer quand on a disposition ta kanga mo nous comme mobilier nous comme alphabet sécurisé ministère mo yi baoula o yo baoula gata donc maintenant afra ko ka air damanidi pour la disposition ta sans air daman ma wi kandi mo nous ma anga 110 personnes au lever gata yo me kata blanc donc o ga kana ka ko moyen maintenant on a base avancée nous même yoro sécurisé o yo bebla et donc on savait que rapidement nous sommes dans la logique de respect du calendrier de l'administration. Maintenant, au long donc ils sont au Yuminke, il fallait laisser le camp à Kakekaoui.
Maintenant, oui, Boula, sur ma journée, donc vers le 30, le 29 déjà, sera le 30, oui, à la minute, donc pour au Bora, vers 5h, 6h du matin, alors, donc, qu'est-ce qui s'est passé? Au Kenya, on a remarqué que au bandit nous, on a trouvé sous le Kanta. Mɔgɔ taara piège kɛ kan kɔnɔna na minɛnw bɛ yen ka taa o ye minɛnw fara ɲɔgɔn kan o minɛn min yɛrɛ tun kan ka feereli boloda o de bɛna kɛ ka taa sababu ye ka taa donc k'o ka guerre financer et donc o ye tun b'o réunion de la bi an ka o mɔgɔ 4 on dirait que o y'a fɔ ka taa ko c'est des notables donc de Kidal, c'est faux, c'est des terroristes, ils ont été abattus dans leur stratégie au Bénin là et donc depuis qu'on a signé ka taa durunu bi pilonner bit les bengat donc attaquer sur les cibles car les gens donc là où on peut déstabiliser les gens. Donc au baram bikela et aujourd'hui je te dis, je te rassure que l'armée l'armée doit aller la date du 15 là parce que l'engagement est clair avec Kamene, quelle que soit la situation, même mais Kamene entre le 15 et le 16. Entre le 15 mais est-ce que c'est ça il faudra qu'il puisque Anya Yara Kafo et Migné et Kidal Baou c'est-à-dire nous faisons une institution le qui a démissionné d'autres français mais est-ce qu'on sait la date du 15 là attends que date décisive de ça démissionné, ce n'est pas ça. On a l'autre jour, donc, la majorité des notables, des hommes de valeur, de dignité, donc, c'est que les demandes de démissionner au niveau du commandement militaire, au niveau des institutions de la République, au niveau des grandes structures de l'État, qu'on te démissionner au niveau de l'armée. Et ils disent que dans les tours, et ils ne vont pas aller à l'incertitude parce que Mindo, ils sont convaincus qu'ils sont maliens, ils se battent pour le Mali. Et les vrais dignitaires, surtout, ma forme par les Blancs, au lieu pour la Kata Algérie. Mais aujourd'hui, certains étaient là-bas, il y a une décision qu'il faut suspendre pour le moment au démissionnement. Mais la guerre toujours a pris naissance à Kidal et la guerre finira à Kidal. Maintenant, nous devrons repenser Kidal, nous devrons réévaluer Kidal, nous devrons faire en sorte Kidal ka Malitaï. Maintenant, depuis Touabou Kawatla, il y a Iraka Fangata, donc au lieu de blément, au Mangangato, au Fima, au Géré, comme le cas qui s'est passé en Mauritanie, tel n'est pas le cas. Parce qu'il faut que la famille aussi, même de façon solidaire, depuis plus de 60 ans, c'est que Malide, ça veut dire Gao, Tomoktou, Sikasso, et Mopti, on devient donc Kidal Balola. Donc, Kidal ka wari yɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tɛ se ka hali ka hôpital fɛngɛ de façon solidaire ATT ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan plus de 500 milliards ka to o farala ɲɔgɔn kan pour ka se ka Kidal dilan o bandi kelenw de y'a to n ka taa donc n'i k'i bɛ so min jɔ Kidal o b'a ci o b'a dɔgɔtɔrɔso minɛnw suɲɛ o b'an ka donc ambulances suɲɛ donc an b'o situation de kɔnɔ n'i ye forage kɛ n ka taa o tɛ se ka kɔnɔna na mais aujourd'hui tous ceux qui sont des officiers n ka o bɛ armée kɔnɔna na ils sont restés solidaires mais ceux qui sont en France ça veut dire aux denw ani musow de bɛ français et ils sont même pas des Maliens d'autres sont en Angleterre d'autres sont en Allemagne donc ils ne sont pas des Maliens maintenant les Maliens d'autres sont même venus de la Libye parce qu'au Tarangata donc c'est mais aujourd'hui si cette situation tu as une déclaration que au musow bɛ furu tubabu ma et man ka taa RFI la donc souvent au mɔdenw ani au fɛngɛ dɔw de t'a kɔnɔna na mais on doit sortir de tout ça pour voir la réalité de notre pays la souveraineté nationale le Mali est indivisible au baara de bɛ kɛ la mais ça en tout cas pour notre dignité et pour notre honneur. Ok, pour notre dignité, on a même pas capable bi ko mi équipement chama fana dona ali bi c'est dit ambe ka fo mais ali bi équipement chama ayira ka fo équipement chama fana de dona bi est-ce qu'il peut faire kala mako mais il va do Guinée fa bi nga do équipement chama so mais ce qui est important nimbi combat et nga donc faciliter en bolo aujourd'hui c'est le problème des drones la troisième dimension parce que ni ya hale atete ka wat la gele do kera Dome à la Kahina Badou de 150 personnes et que Français Bourak nous ont donné des corrections et qu'au don Marafa de tuer ministre des Affaires étrangères, ministre de la Justice, un dossier de France, les Nations Unies, on m'a fait sur la fois qu'on en a, en Nations Unies, les Français, nous, qu'on a aux familles. Aujourd'hui, il lettre passe donc on va dire avec la cadre français Nations Unies attaquer mais nous restons sereins parce que Mindo c'est que nous sommes restés avec des partenaires stratégiques aujourd'hui qui est la Russie qui nous donne des matériels et nous payons les matériels. La France en son temps a refusé de nous donner des matériels. Donc nous ne voulons pas ce type de colonisation.
Nous sommes aujourd'hui en Bénin au lieu école on les a battus dans leurs écoles. Ils ne connaissent pas le monde là plus que nous, ils ne sont pas plus intelligents que nous. La guerre nous a démontré, ça veut dire ce racisme qu'ils ont. Aux Africains fait donc à Tchora donc c'est que nous dénoncent aujourd'hui la suprématie donc des Noirs et la délivrance aujourd'hui faire en sorte de libérer donc notre pays et libérer l'Afrique. Le départ de la libération parce que aujourd'hui je profite de l'occasion pour rendre hommage à Shogel, à Yemin qui discours des Nations Unies qui a donné le déclic. Il t'a fait ça sur ton problème, mais un déclic qui me dit sur le plan international qui permet aujourd'hui Burkina Faso a leçon de histoire que donc Macron Congolais non le Tunisie aux Nations Unies ko ngata tomber mo fera non fait aujourd'hui ils sont en train de demander le départ de tout et l'Afrique est en train de se révolter donc mikra on anti djena et tout donc au condamne dans les jours à venir anga sefako ne fait amena on est là aujourd'hui la priorité c'est de faire en sorte que Kidal ka sege en boulot avec tout ce que nous avons Niemi faut pour terminer au Yonina la matériel militaire me sera drone me sur la aviation me sur la bi mali ma boka iranga avion me mali bulu ngata donc machine ça mi irelila atlangue be ngata donc atlangue ma irela donc à tobi mais na baro be kela il y a la montée en puissance mais nous demandons tout simplement qu'ils nous écoutent nous mo la mais même ce côté mo de mais pour ngabo de OK et dossier dobi fana anya ni wati na président ivoirien Bola Alassane ayira ka fo RFI ni France 24 obina faire que pour que aisin konana nous ka sika dere parce que anya ni nous kundatura mais est-ce que mu famu akani Alassane, ça ne me surprend pas, parce que lui, il est un valet. Alassane, je profite de l'occasion pour remercier aussi Soro Guillaume, tout ce qu'il est en train de faire, pour la notoriété, pour qu'il puisse revenir. Donc, notre génération, parce donc on les dit tout simplement bravo, parce qu'on m'a donc avec le complot des Turcs, donc il s'est effacé. Parce que nous avons Sorodon, parce que Bokemi Kera, a garde corps tira cogo min ngata avion ma tika exploser cogo min abora wortem o tarenga donc o ka télévision solo o ko ba mine cogo min asara ka bo cogo min notre camarade Soro je le dis courage pour relever le défi Alassane ce qu'il doit comprendre nous ne sommes pas là pour anti-français qu'à service là nous avons pris la décision parce que tu me feras engager match oui fait un faux flow oui fait un faux tournement. C'est sur la base de ça qu'on RFI d'atouts. On peut faire coloniser les gens au cas esprit qu'on a, qu'on a hacké dans mi, qu'on a hacké dans ta, en bourreau de qu'on a. Maintenant, RFI be fait il y a qu'à diffuser en Côte d'Ivoire. Mais on dit souveraineté donc, c'est que nous avons décidé au Burkina Faso, on fait ce que RFI est diffusé jusqu'à preuve du contraire, en mode de position avec un comment tu sais qu'a fait parce que d'abord, min kade aboké. En tant que joint et les Français femmes unis dans les jours à venir barabe kelo konnana parce que français femmes a tseka muni eurosing français de parrainer dans les jours à venir au combat pour la libération. C'est pour cela on se bat ni à partir au bambolo ni à ngata hakelna au bambolo c'est que nous voulons sortir de tout ça. Mais Alassane ta hakelna ya ka hakelna ye moi je te laisse avec sa conscience mais nous on est tranquille parce qu'il peut pas nous imposer quelque chose. OK. N'ambeta dossier de kono transition dossier kono nutogo oye edemi sabula anya énergie ko kuma atiara ni wati na ministre kon boraka kuma fo syndicat fona boraka kuma fo amse ka fo kabini ministre ka boli kera ni doma fora kurantige na amse ka fo doma bola parce que il va fo ministre kunya ira ka fo ali ka boli ko fe ko tleflani na ko chama bena bo kurantige la ngabi bi se ka fo do de farla parce que yoro do bi se ka 8h du temps que yoro bi ka 7h 28h do yere donc 24h que a 28h que mais nous togo anya ye aw wati do temena ibeka ka wati aw bora ka dénonciation que ni ko ina ka yira ka fo adressera mais mo chama bi ki yere nyinga ni ko imbe ka ke munu me dénonciation que kun chama da geleno bi e bi se ka mo famni énergie ko ina parce que anda delendo ni gɛlɛya nana ka se yɔrɔ dɔ la i bɛ ka ko kɛ o i bɛ ka kunkolo ka dɔgɔ a la moi j'étais la première personne à ka fɔ Mali a kana i bɛ ka fɛ n ko n'a y'a a bɛ joli fɔ n ko i bɛ ka tɛ se parce que moi je sais i bɛ ka min don duman de ka d'a ye baara tɛ se maa min bɛ da ka sunɔgɔ jusqu'à à midi ka wuli i tɛ se ka jamana kalifa o la mais o don baara nana ka kɛ ni tun ko i bɛ ka fɛ a bɛ fɔ n ka k'i ye kafiri et à un moment donné hakili b'a la n y'a fɔ Diko ani chef numéro ka bɔ ka yafa deli Maliyɛnw fɛ parce que olu de y'a fɔ n ka tɛ donc ko a ka taa an ko k'a tɛ se donc n'an bɔra o kɔnɔna na aujourd'hui situation min bɛ yen Hasimi ko tɛ o ka tɛ parce que nous
On est quelqu'un, nous on ne connaît pas Hassimi dans ça. Hassimi dans ka anga barade donc parachevé. Même ni on peut faire quoi, ta hakil na mingat donc notre sentiment là. Donc ça pose problème. Mais on a té qu'a faut aujourd'hui on est beau qu'a fait Hassimi gay. Mais on n'est pas d'accord souvent donc avec ce qu'ils font parce que nous même rôle la main donc antitaoula. Ministre pour akuma, mais pour le peuple malien. Mais ou ka santi comment ina ou. Peuple be mi no fait ba do anga courant soro. Maintenant, votre problème perso là, entre vous là, ça c'est votre problème. Anti, même à travers le non faire là. Bitiki, corporate bitiki mi mon bolobi. Bitiki na donc non be tiens na donc ya be feri. O ya be fli, na ta be tout là. Hale emi jege fitini bi boloso, et chef fitini bi boloso avec cette crise. Donc Guillaume kele mi chukome. O jege ngata donc atsaka la frigo konnana. It's a nan to be fonctionnaire café bab la frigo konnana ngata ka clé flakay. Donc a be tout. Donc, courant nous n'avons pas de courant. Même de fonctionner donc quand faut banabato musukorba obé. Ça veut dire à l'hôpital où fonctionner donc il y a une opération de 40 donc abidjan. Maintenant au bout là qu'il faut faire flafora comme nana. Qu'il faut comment ça s'appelle facturation mais qu'il faut donc essentiel de soins. Oui, essentiel de soins. Ayo nyana bo on mais au bien qu'on a essentiel de soins mais ni sans demander qu'on a oui moi mais recruter énergie là ça vaut 200 personnes. Donc au bien quelque chose donc qui amène ces recrutements là surtout une société qui est en faillite. C'est la seule société Mali qu'on a même des publicités que quand on a fait consommer. Même word tellement. Donc ça on ne peut pas comprendre. Donc une situation qui est là quand on a au bien qu'on a au cas si au comment on a cette solution sera. Mais ni bien qu'on a on a ministre Folo mais au gouen parce qu'on dit c'est fait là. Donc on a oui je promets que groupe a marché de la journée donc m'a dit on t'a donc allé et à Franco et puis fait flabé que je condamne fermement et que à Kafo président à ta famille ça dit président à Barato lui ça dit une crise dans l'institution président de la République tellement c'est important n'akili pas la alpha ka kele watila ay lecture ay texte c'est que texte kala ka c'est texte là sécurité d'état mais tomber ngata à affilier le alpha là alpha ya bon ngata ka affilier ngata donc premier ministre là pour que l'institution présidence de la République à Kana Congo soit aujourd'hui concernant le problème d'engrais mangan wulle no ngata donc engrais ko la ko hasimi ko ka 9 milliards 900 millions dit au problème B ko Hassimi de ngata engrais ko gérer là ko Hassimi de courant ko gérer là pour moi mini fana ko ba ali fana de bolo mini dossier fana mais c'est ça le problème pour moi un président de la République fait de bien c'est structure pareil il va des premiers ministres de ma responsabilité en cas où ça va pas il est donc le fusil il peut se aller loin mais là il faudra aimer quand en dernière position et abe de bolona tiena jomba là et à conseil aussi qu'il est localité au tsaka tempo et tout le monde sait que ce n'est pas normal. Ni comment on a quoi mon contrôle là. Et donc il est important qu'en y aura ni ministre de Rebora Kafo, quoi Hassimi de Bengata donc faire présider. Est-ce que le ministre a sorti ma prison et le plombé? Non, parce que le problème c'est que le président a dit, donc le président, le premier ministre a dit de Jora, qu'a fait un comment il a fait. Notre premier ministre Moussoui, Fatal, la donc le président de fait gérer qu'à soit à l'état calame. Mais la façon de communiquer donc pose problème. Maintenant, aller être président là. Or, le président doit être derrière le rideau. Le président doit condamner. Donc, est-ce qu'il a sorti vraiment président plombé? Comme il dit, condamné. Ni mi quand on deme autour lié. Au hakla ngata ko ba bedon. Or bedon na filibati. Donc l'institution présidente de la République est tellement importante. Adam Manganga Dominico là, Adam Manganga Dongata donc engrais là, Adam Manganga do énergie là. Même au de Kanka gérer. On le rend compte. Décision de Kanga Tabata. Mais lui, il ne doit pas présider la réunion. Non, comment tu as fait donc aujourd'hui, c'est qu'on a des problèmes sérieux. À fois, madame Yé, madame Ko, Koka Fo, Alain Sugar, Nehazimier, Ko, Nimba, on est syndicat. Syndicat aussi, on les remet au Dadi Elino. Syndicat au Bolare, mais l'autre mène au Dadi Elino, on a amené ça en Jolibinica Bank, courant amené ça Fintena, on le Macmao. Mais pourtant, on le avantage minéo. Mado Bengate va sur frigo de branche les bablo. Mado Bengate donc jusqu'à présent il paye pour 10%. Donc au Belangata ça va pas entre nous. On m'a dit que vous dénoncer parce qu'on va intérêt toucher l'angata va cabina ou le cantoro. Il faut que le cas famille à fond, le syndicat défend le peuple d'abord parce qu'on les règne donc au sommet quand courant avec la oula. Donc il est important aujourd'hui de savoir aussi ni queen keranga fait là. Essence gasoil qu'on a. Johnny va gérer là. Mon chama fera qu'on fasse des enquêtes sur eux. So dobi do boulot, mon plus dobi do boulot.
Est-ce donc ils peuvent trouver ça au Tsekasro? Maintenant qu'on prouve tout ça et qu'on ouvre l'enquête. Mais on sort de la sensation. Groupe ministre le côté où il y a des crimes économiques. Parce que comme marché dira qu'on a un groupe, mais ce n'est pas adapté. Oui, mais c'est ça, oui, et que la justice sorte pour communiquer. C'est ça le problème là. On fait la justice au nom du peuple. Ce n'est pas au nom de quelqu'un. On ne doit pas avoir peur des juges, on doit avoir peur de la loi. Maintenant, juge ou kabo, la communication que Kamali ont rassuré. Qu'il faut même qu'elle n'y. Maintenant, que la justice qui regarde comme sans juge, il y a aucun cas là. Le véritable problème, il peut y avoir 2 poids, 2 mesures, ça pose problème. Il est important que les Maliens se retrouvent derrière la transition. Il est difficile aujourd'hui. Nord problème, centre problème, énergie problème, mais la priorité doit être le Mali. Mais il faut qu'on gagne les gens. Pour moi, on a 5 minutes. Chacun sait là où la vérité. Le peuple malien dit, Hassimi, Shogel, ministre de l'énergie, nous voulons l'énergie à Kota Amnestra, on en a des camps. Mais puisque on nous parle de 59 citernes tournant les nani kono nuto au 59 citernes et retrigué kaudi mirani mana 59 citernes te fin ko mimbe da poche kono bordiro de bay bordeaux libération de mi réception ko bay depuis douane no bay mais obese ka tunu to de ko bi ale bi akuma te fort mami tado te fort atuna mo mi bolo o ma don machima mina kola a fɔra ko min yɛrɛ minɛna o tigi fana tilala ka nɔti bɔ ka yira k'a fɔ o ye a ka citerne minɛ o k'a ka citerne segin an y'a mɛn ko fana seginna est-ce que nin bɛɛ tɛ couac de bi. Musa kuma tiɲɛ ye min ye n ka depuis exonération min bɛ di citerne ko la fo ka na se bi ma ka ça pose problème. Ne da tɛ don a la parce que n delila ka kuma dɔ fɔ n ka taa ko kɛra cogo min ka tɛ y'a ye. Ne da tɛ don a la mais ala bɛ mɔgɔw ka tiɲɛ segin. Mali kɔnɔ n'i ye fɛn dɔ fɔ n ka tɛ donc pour l'intérêt de la nation les gens sont prêts ka tɛ k'i dafara. Et mon état de Kokela Moussa, Beta Kambe à la double. Beta Kambe à la double. Beta de billets toro. Si on comprend ça, on sortira de tout ça. Mais Mindo, qu'il y a une transparence dans la justice, qu'il y a une transparence, il fait un flafon à donc avec mon toro. Ngo jamana Moussa. Fait un flabé na ou la kadjoni, jamana d'alemba de Sikabouli. Les forces armées de sécurité et la justice. Beta Djor là. Qu'on sorte de la sensation, ni mieux heureux que quand on a le problème de l'énergie là, on devrait ouvrir les enquêtes. Qui sont responsables, pour qu'on donne l'information au peuple malien. Mais est-ce qu'il y a une enquête puisque le président a pris 7 milliards de la famille qu'on a nous est-ce que maintenant le fait que madame Yerebe Boka dossier de président est-ce que ce n'est pas une manière aussi pour la ministre de s'effacer un peu quand il a capable le président de Bolo président de bas gérer est-ce que nous connaissons pas président plombé ni affaire ina Moussania fié mon président date mangada douala. Parce que pour moi, est-ce que le président Fana t'a nié de faire ça veut dire l'institution présidente de la République là, parce que bien ni be plombé ko kuma fola ni bi juge ka fakanta donc ko on sait pas ce qui se passe en tas de marché dira parce que la fois que le président ngata donc président d'abala o de ma foi ni président d'abala là et le président gère le président doit rester derrière le rideau président nganga ke sale comme il faut que encore fois nous kera c'est qu'il tranche, il tape sur la table, et la justice quand donc, au bokeh, intervention tale. Maintenant, frère d'abala. C'est ça. Après, comme tu as donc un groupe soro, à Moussou un groupe soro, groupe tara madame la ministre a fait un groupe qui a ta centruque, à Massa a ta centruque, à ta Niger machin noir. Ganga Kenga donc au maquet, groupe Djena, mais jusqu'à présent, il y a tout le monde là. On doit dire des groupes ça. Marché de la Tokodi. Agratodi. Syndicat Bora Kafaka Kolma marché. Kolta Kalamare. Moussa, engateme. D'accord. Ni quoi une belle assistance et la solution du médecin. La solution, mais tu as le donc ça veut dire que la transparence soit dans ce dossier-là. Et que la justice sorte pour communiquer. Président qui est d'abord là. Et maintenant, tout ce qui répond. Allez, mon accusé après au clair qu'on a marché de l'eau. On m'a gagné.
les cartes partenaires au Meta, on fait la camodo accusé. Mais on s'en abonne comme non. Le pays, la gestion du pays, c'est pas la sensation. On a beaucoup de qu'on en a. On a l'intérêt supérieur de la nation. Moussa, personne n'est indispensable pour ce pays-là. Ne peut pas de fond, on va te sur un coup de là. Ma Douroubé, ils ont marqué l'histoire de notre pays. Sans qu'il ait un Aoubé Kalfa Minaoula. Moussa Traoré, Amadou Toumantouré, Soumaïla Sissé, Ibrahim Bouaka Keta, Boubé, Sankeli, pour ne pas citer d'autres. 91 années, tous ces grands hommes-là, Karambe, professeur Malamine, Chamambe, ça va mettre des bas. Bolbemi, Mouroumi, il a tout cabini. Mais Moussa, que les gens se disent que Ouati de Bamboulou a fait donc qu'on sorte de la sensation. Et qu'on regarde parce que ce n'est pas parce que c'est Togo ou ce n'est pas parce que c'est Moussa. Mais Malikola n'a pas de mais il y a beaucoup de fond parce que à bord et dedans, les gens veulent marcher sur toi. Des gens, de fois, s'il y avait un baromètre pour savoir qu'il faut dire, mais qu'on sorte de tout ça. Et nous avons donné l'espoir, un espoir du monde. Les gens disent que Mali, décolonisation est à Mali là. Mais, jusqu'à présent, mais nous trouvons est-ce qu'on sait que vraiment il y a bolimi que il y a ni quelle banque cause mina est-ce qu'on sait qu'on ne sait pas WhatsApp parce que y a que les digna avec que les digna era ka fo domi era mo be gaz boulevard la sokoma dafe 6h interview là-bas ko au gazera et ni kader est-ce que tu vas rappeler l'histoire sokoma dafe o majare ça nya fie ngata dongo nya fie est-ce qu'on sait qu'on ne sait au niveau ko WhatsApp ay kele idéologie kader ma fait sur la ngata dongo ne ma fait sur la ne ka sur la tate mais une chose est sûre mais non on regrette pas je vous jure Moussa nya fie ngata don ngo nan sira ngata boulevard ka ni dugu jere ka sur ngata ibe kabita tout est mon boulot tati ma boulot ne interview laban di ema ka kuma di kaderma mo mi tango barabana e ko do dro gazu nana ne ko do dro e gazici ambe la so yakli bala soufela la ngata dongo vers 1h du matin pour sou na ko ba attaquer ngono ya attaquer demain le pouvoir va tomber mais mo ya attaquer ngata il va passer ngata donc akadala ka fo il va répondre devant la justice akere nyena on taro so ngata ko je dis j'ai commandé. J'étais dans le commandement à la défense. Mbobédo. Mais Moussa Anchira, Dougoudia. Mais ma fait un réunion là-dedans. Agnake Maliko de Kama. Au don, même que la ministre n'y balabi, au fouet de ce qu'il faut faire ça. Mais moi, je ne regrette pas. Une tarakasola, je ne regrette pas. Alpha yin la takasola, ni 7 mois qu'on en a Alpha Kawati, je n'ai jamais regretté. Mais d'aller à la bête d'Akambe à la début. C'est pour ça que je dis aux Maliens, Aïda Mourodoula. Anyanga Djamana, Anyanga parti créé pour aujourd'hui, signer Anga Kenyamai, Nankara Nyamai, comme je l'ai dit. Fin flacon, mais c'est pour changer. Fin flacon, Moussa, ni un milliard de billes, Josu Balaka Mouchila. Flana et Moussa, ni un mot fara qui est tout qu'à faire un bifara. Mot de constitution qu'on a. Mbo au fin de que il y a des boca à campagne que coquet parce que Moussa ka wati la ngata 10 millions ngata be fara. Mais aujourd'hui, les gens peuvent prendre l'argent des contribuables maliens, mais quand ils ont problème, ça ne peut pas marcher. Mais est-ce que Djamana Béchara, mais qu'on a une évolution, mais est-ce que. Oui, il y a ça. Oui, il y a si le peuple vote dans la banque, et je serai je vais porter mes campagnes qui décident la ngata pour que ça se passe. Et n'a qu'à ngata expérience que ma qu'on en a bébé pour la bébé clé. Dominga donc je ne reçois pas ngata donc Ghana ñu ngata yoro tout les tout. Mais est-ce que nous be Hali Chine avec lui. Est-ce que Chine va attaquer là, États-Unis va attaquer là. Ces électriques be ngata on continuer à baraquer là. Mais il y a la démocratie chez eux. Mais pour moi, si on veut changer, on change. C'est les hommes leaders de l'État qui changer. Si femme ko ka be keta avec kete. Mais l'essentiel est que Mido, et bien j'ai Jacob, et bien j'ai Klongeko. Et puis, tu es ngata donc jamana worko. Et puis, quand tu es ka horonga ka jamana de là. Et watini là, tu restes dans l'histoire. Et bien, bon comment.
Mais tant que tu aimes les belles choses, tant que tu aimes de l'argent, tant que tu aimes donc se faire voir, il faut que tu n'oublies quand tu es jamana gérer. Ni ala be fendo di mama. Ni iye fanga soro. Ni iye nafolo soro. Musa. Ni iye ngata donc pouvoir soro. Fin ça va bien be boli no fait. Ça veut dire muso nyamo be boli no fait. Warni wat ça veut dire mobili nyamo be boli no fait. Villa nyamo be boli no fait. E be jeni be ko de ngata ka barake. Parce que muso na boli no fanga ta sintani ka boadi ka fanga tie. Ale de bi ngata fanga ka fanga tie. Ale de bi ngata donc kodona ka fanga tie. Ale de bi na flottir ka fanga tie. Mais ni bi fanga jamana dilan ni be ngata donc ibo bla ko fe ka leje ngata ka clé jamana de unyana. Mi ngata donc mi isongo chweni ke ibi min kala ni mo gore chweni ke ngata iba kala. La loi ngata doit être claire pour tout le monde et il ne devrait pas avoir deux poids. Mais nous toro n'an ko be kuma globalement bibina et passé anya ye watimi mo ko bora ka marche ke surtout ko saba kumbe min kun ka gele o kun ye lakana baliya ni insécurité kumbala mal gouvernance kumbala kana fara kuran ko fana kun nana ke ka beni couvre-feu nana don kana fara député sigi kala ta kono sumala ka be insécurité de kono sumala meneni anya marché la wati bolo kumbe ka ke kana fara minye mal gouvernance o kumba kono kana fara tuguni kurantige min kuna élection keko jugu yɛrɛ o yɛrɛ nana a tɔ ɲagami parce que couvre-feu kun kɛra mɔgɔw kun y'a jira k'a fɔ kurantigɛ bɛ yen ka tila ka mɔgɔw confiner o tɛ se ka kɛ o bɛɛ de nana fara ɲɔgɔn kan mais n'i ye nin bɛɛ ta bi sur le plan sécurité sur le plan énergétique ani gouvernance min ye jamana yɛrɛ ka gɛlɛya kɔnɔ est ce que an bɛ se ka fɔ globalement n'a bɔra peut-être minanko la est ce que transition ma échec ta tɔ bɛɛ la. Non Musa n'i ye jateminɛ kɛ nka donc ça veut dire au niveau de l'aspect sécurité c'est pour ça n b'a fɔ mɔgɔw ye des fois n delila ka kuma dɔ fɔ ka tɛmɛ au bas ka jeu vidéo comme je dis dans la transition il n'a pas expérience j'ai dit clairement qu'il faut faire la différence entre ceux qui gèrent le pays et les armées mais une fois que nous coup d'état que ni nana tu deviens un homme politique Ateta a été homme politique Moussa Traoré homme politique Assimi aujourd'hui homme politique ani armée be tsaka go shibere kelina mais ni bora ko mali ma ko ka armée supporter ba ko no ki ko ka armée supporter wa ko kuno ke ko ngata ko armée kan supporter ne ma ka fa marché ko armée kan supporter j'ai dit min na utanya do nya fa en son temps et nous ma parler gambe café bolu ah nya fa et ça j'en dans la raison même tout est clair au delà ça dit le problème c'est que nya fa ça se justifie parce que mon expérience c'était min na ni yo no pla ko na ngata tieni bike. Au départ, on était d'accord. Ministre Saba, ministre Nandro Tungata, au Tchela. On a un accord, mais bien, on a presque le ministre Numbé, un ministre Numbé, français, ministre Bébora, comment Guéliabou, on a un partenaire stratégique, nous, comme Yeraoulo et tout ça. Ça, c'est difficile. Mais avec tout ça, on va se battre pour relever le défi, parce que nous, on a ce câblaté. Maintenant, concernant l'aspect sécurité, bi, nous sommes là, et que nous avons l'engagement des hommes sur le terrain moral kañ no bi tabi ngata donc na no sar ngata ba le ka be kono o dinga photo anu muso ka photo ngata wol debe et je demande aux forces armées de sécurité encore de prendre soin leurs enfants et leurs maris et leurs femmes derrière eux ngata pour que ngata donc anga honneur na dignité ka ke folo tungele atumbi parce que karmi ya fanya ko hal ko ne mo ban na katsikana corte sana donc hal mo ban na katsikana donc c'était la déception totale. Mais nous estimons qu'aujourd'hui, au niveau de l'énergie, ça pose problème. Parce qu'il y a mis sur une crise là, à ma sur la crise. Il n'y a pas de période de pique pour donner. Mais ça m'y a plein qu'on a baladé falendo. Mais on y a remarqué. Mais Moussa, mais quand on met tout, mais qu'il y a des là, n'a pas de là. Quand tu as un word à kadum, quand bateau à katija, quand filmé kaira. Min cadeau n'a pas de mali ressources bekete. Mon bi nommé tu comme oja. Mais Moussa, tu es là, ça. Mais on t'a calme. Ne t'a calme. Parce que je sais que Asimiti Karia ou Amousso Karia, parce que Mali n'a flotte à tout le monde. Depuis le donc maintenant, nous, au domaine qu'on a pour la gouvernance, il y a jusqu'à présent des difficultés même pays aujourd'hui. Peut-être que même mal à l'aise, c'est au niveau du trésor. Ça veut dire que les commerçants ont watté ça là. Il est important que Hazimi, le ministre des Finances, qu'il bouge un peu, ou à parce que si le bâtiment BTP Mougo Tchonendo,
ni baara tɛ kɛla o la jamana bɛ jɔ nka tɛ donc dumuni tɛ sɔrɔ ka kɛ donc aujourd'hui la situation est difficile ni bɛɛ tubabu y'a baara kɛ nka tɛ pour que la situation soit très difficile pour nous k'an kan minɛ dɔɔni maintenant pour sortir de tout ça c'est le ministre des finances qui doit bouger ale man kan ka sigi parce que depuis a natɔ la ne y'a fɔ ko un banquier ne peut pas gérer n y'a fɔ o de ye café min baw le nin ye a tɛ se donc aujourd'hui n'ale nana n'a b'a kɛla et surtout même parce qu'il a eu la chance d'avoir un jeune secrétaire général qui fait le travail de façon extraordinaire mais avec tout ça il y a des difficultés donc aujourd'hui qu'il bouge à Katawarini il doit avoir des relations Katawarini parce que n'a ma commerçant ko warsara donc le pays est bloqué parce que les commerçants ne war donner donnant là ni bâtiment ko ngata donc si le BTP bouge ma kemé ñoko be se ka balo BTP là nega ferlaw be balo la ciment ferlaw be balo la jini be ferlaw be balo la et atron fait nega même yiri do akoro be balo la et atron fait nega ferlaw be balo tout le monde ngata donc bouge mais nous bi jamana kono c'est que le pays est arrêté la guerre coûte extrêmement cher war na sur la ngata beta guerre là mais on a même ça quelque chose ngata même ne be para que il y a l'avenir et que les Maliens se trouvent dans une situation qu'a faut comment boula ni ma to so bidu ala ka beki sum donc c'est pour cela que je dis effectivement il y a des difficultés mais Halib a engagé pour soutenir cette transition parce qu'on a donné l'espoir au monde entier. Okay. Moi, je le crois fermement que c'est possible d'aller. Mais l'essentiel, qu'il écoute les gens. Ok. Donc, il faut qu'il barkada, mon ban la main, maintenant, parce que, féminin, et Moussa, tu sais qu'à aussi, que les hommes politiques doivent comprendre. Moussa, Djamana, tu sais que les hommes politiques parlent du Mali, ni à Québec ou au Son. Non, français t'a flâné. Mais où est ta télé là, radio là, c'est la démocratie. Mais qu'à fond, on s'est battu en 1991, la liberté d'expression. Il est important que Malien ait sa famille. Il est important que Hassimi ait sa famille. Il est important que tout le monde comprenne ça. Il est important que Choguel ait sa famille. Parce que nous maintenant, il n'y a rien qui reste. Maintenant, c'est les hommes politiques eux-mêmes. Ni que mi, ni que sargaminenaï, et que sargaminenaï. Fanga dire les hommes politiques. Les gens ont voulu enrichir leur famille. Mais Tchama Fana Beka Foko, Mali problème Beko, vous êtes parti pour le 91, quel problème Beko? C'est les poteaux. Non, moi, j'en ai pas tout fort. Allez, je vais aller à tout. Parce que le problème est qu'aller tout me couper la gâte me béga. Et moi, ça travaille mine d'aller quand on a madame Machika. Mais mine de moi, c'est des que les langues qu'on donne tout là. Mais même il faut un grand trait d'ignorement. Chacun, ni baran karakade, ni manin développe là. Chacun aura le travail. Mais est-ce que c'est possible? Parce que Agnaï a le soutien de l'homophobie, ni la loi cybercriminalité. Est-ce que nous, il n'est pas tant que la loi cybercriminalité il maintenant, il faut quand même relier. Parce qu'il y a des médias qui c'est un problème. Mais souvent, à la mine. Et comment la télé de là. Moi, toi, tu es homme politique, toi, tu es journaliste, moi, je suis homme politique. Mais on te sait que comment on a les réseaux sociaux. On te dit que on est ma blague. Ou d'obé, parce que n'y a rien, on a d'obé miné, parce que y a comment de faire, comment un bon ami d'offre, ou peut-être d'offre tout qui est en canora là, obé miné là. Moi, je trouve qu'il y a problème. Mais tout ça, il faut qu'on engage. Mais aux responsabilités de la maison de la presse, que le responsable de la maison de la presse, les journalistes, ou le gouvernement interpelle là. Le ministre de la communication interpelle là. Mais il y a comme donc la maison de la presse, on verra ce que ça va donner. Parce qu'on ne peut pas être. Moi, je suis journaliste. Carte de presse de Bénémo. Et donc, nos coquera, les journalistes, tu ne peux pas les arrêter comme ça. Les présidents des partis politiques, tu ne peux pas les arrêter comme ça. En gros, on a quoi? Finalement, débat avec les amboulous. Et moi, je vais radio la télé toi bolo. Maintenant, moi, je vais dans là, au bébé d'accord ça. Ok, d'accord, bébé kalani bébé kuma bébé bi balu kunche kuma ambe befo ka be walin mado ante bo kuma kono ka soro ama anga makoro munu be ande me kosobe ni ko nani hakilina mais c'est ce nyamana ni watina naka de ma amba fo nantara bayngara kono elbeshi le gouverneur ka fara encore que Oumar Gindoka
an b'olu fo n'an nana Mopti kɔnɔ min ye Abbas Dambele colonel major an b'ale fo ka taa Mayiga an b'ale fana fo chargé de communication donc Madu Jeme o y'an kɔrɔkɛ ye Kanaka kɔnɔ an b'o fo n'an taara commune Jamanati kɔnɔ nin waati na Seydou Kelipili an b'ale fo o y'an ka maire ye ka taa Alain Jebkile o y'an ka école karamɔgɔ directeur kɔrɔ o bɛ Sɛgɛn Lafiɲɛbɔ la Kanda Soba n'a ka denbaya an b'o fo nin waati na n'an nana Sevare kɔnɔ ne kɔrɔkɛ Sumala Sise studio Koto Kunari a n'a muso ɲuman min ye nin waati na Aminata Kani an b'o fo nin waati na Awa Sise n'a ka denbaya n'an ka musokɔrɔba ɲuman an b'o fo nin waati in kɔnɔna na k'a yira la k'a fɔ ni de tun ye aw tulo garisɛgɛ ye Mamala Dubaï Mall an b'o fo nin waati in kɔnɔna na fo ka taa min ye Salim Kante ani min ye Mariko ye Kore kɔnɔ an b'olu fo nin waati na k'a yira la k'a fɔ ni de tun ye aw tulo garisɛgɛ ye maa min bolo tun bɛ nɛgɛjuru kumaw la walasa ka kumaw lase ma fiɲɛ suru sira fɛ o ye Musa Sanogo ye Musa Juguni sabula Musa fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ kelen Bala ye Bala bɛ sanfɛ Juguni bɛ duguma an b'o fo nin waati na min ye résident ye min ye Morlaye Touré o y'an den ye ka fara Isu Sangare kan min ye Augustin Youssou bɛ autorité morale min tɛ Nutogo ka autorité morale ye ale kɔni b'an bolo kɔrɔ ye a tɛ yɛgɛyɛgɛ a tɛ wɛn sanga ni waati ale kɔni bɛ yan walasa baaraw ka se ka sabati kɔrɔbɔrɔkɛ faama Ater Alidu Mayiga nin waati b'a sɔrɔ ale kɔni bɛ Dija kɛrɛfɛ n'a tɛ wigila kan a bɛ te duma kan nin waati na sabula kɔrɔbɔrɔ kɔni olu talan soit Fakoyi Sogo walima te donc an b'ale fo nin waati na k'a fɔ ni Ala ma ka jan kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'Ala sɔnna mardi wɛrɛ ka kuma fɛn wɛrɛ kan